wula ɲɛgɛn tan ni wolonfila talan gosikan ye nin ye Burkina Faso Wagadugu faba kɔnɔna na. Awa nin ye Malikura jɛmukan kɛnɛ sigilen ye bi alamisa donya in na février kalo tile 16 san 2023 la. An bɛna aw kunnafoni miniti 30 nata ninnu kɔnɔna na dunuya kunnafoni gɛlɛnw ani Mali kunnafoniw kan. Aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de kumakan na. An ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Kala tali waati min layidu tun kɛra Mali furancɛ fangaw fɛ bɛ sɔn ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka da taabolo dɔw kan n'olu sumayara a baaracogow la. An bɛna an ka lasirikɛlaw olu ka lakaliw lamɛn a kan. N'o bɔra yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Rusila jamana ye kalan bursu 290 ɲɔgɔn labila Mali kalansoba kalandenw ye. Awa a bɛna na tila cogoya jumɛn na wa yirala fɛnɛ k'a fɔ ko condition dɔw de b'a sɔrɔlu la. An bɛna lakaliw kɛ aw ye olu fɛnɛ kan. A yirala fɛnɛ k'a fɔ ko Burkina Faso furancɛ fanga ye sariya taabolo kura gɛlɛn dɔw bila u ka sanu jamana sanukow la. U ye wajibiya bila sanu bɔ cakɛda dɔw kan k'u ka sanu minɛ u la jamana yɛrɛ tɔgɔla la. An bɛna détails di o fɛnɛ kan. Ninnu de bɛna fara an ka laselilikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ka walawala aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɛnɛ kan. Ka foli ani tanuni lase an lajɛlibaga bɛɛ b'a lajɛlen ma k'a fɔ aw ye aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan na aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na nin waati in na. Awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye yaasa ka ɲangili lawuli ka bɔ Mali jamana tun kan o waati ninnu na. Mali furancɛ fanga tun ye latigɛ kɛ ka kalata lawaleyaliw waati dɔ fɔ k'o di CEDEAO mɔgɔw ma nka a yirala k'a fɔ ko k'a da gɛlɛya dɔw kan kalata cakɛdaw a n'a baarakɛ bolo dɔw bilali la sen kan. Awa ani ko caman wɛrɛw awa k'a bɛ sɔn ko ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. Yasa ka bɔ ni cɛmancɛ fanga in kɔnɔna la ani ɲangini min tun taara ka ɲɛsin Mali ma CEDEAO ɲɛmaw fɛ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw olu kɔni tun ye kalafiliw ka olu dɔgɔda. Yala an bɛ donni min na ko bi o kalafiliw olu bɛna se ka to o dɔgɔkɔrɔ wa? Ibrahima Sango n'ale ye jateminɛlikɛla ye ka ɲɛsin kalafili koyaw ma ale hakilina la i ka dɔn wagatiw tɛna se ka labato an k'a lamɛn. Ezi an y'a ye a sigira janvier kalo la président y'a sigi n'i ye sariya su lajɛ sariya mun ye kuma kalatakow kan n'u ye loi électorale ye a ko ko kalo 6 sɔnni kalataw ka kɛ il faut que bolofaraw bɛɛ ka sigi région kɔnɔ ani cercle kɔnɔ ani commune ani ambassade ni consulat donc o kɔrɔ ye ko gouvernement kun y'a fɔ ko mars kalo la ko référendum bɛ kɛ donc o tɛ se ka kɛ donc an y'a ye fana gouvernement ye conseil des ministres la ko a yɛlɛma na don kalata gafew la kalata gafe la n'o ye loi électorale ye o yɛlɛmabaw ye mun ye carte d'électeur o de bi sariya kɔnɔ ko mɔgɔw bɛ voter ni carte d'électeur ye donc gouvernement ko n'a yɛlɛma dɔw la k'a kɛ carte d'identité biométrique ye. Amadou Ousmane Touré n'ale ye cour constitutionnel président ye a ka lajɛrɛ dɔ senfɛ ani politique mɔgɔw a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi cour constitutionnel kɔni musaka to olu bolo mun ye kalafiliw ye ka se ka olu lawaleya a ka nin kuma fɔlen maa caman yira k'a fɔ fɛn min don a bɛ mɔgɔw lasiran. Ibrahima Khalil ale ye sariya baarakɛla ye an ka ale lamɛn. Chronogramme min ni gouvernement y'a bɔ ka bin o chronogramme tɛna se ka bato kalata ka se ka k'a kɔnɔ komi an sagonya b'a la cogoya min na bon n'o dun nana an bɛ to transition in de kɔnɔ halisa ça veut dire que halisa jamana in ma segin démocratie fanga kɔnɔ. Ka da gɛlɛya minnu kɔni bɛ sen na walasa nin kalafili ninnu olu dɔgɔ o ka se ka labato Ibrahima Sango ale fɛ kalafili minnu n'olu bɛ se ka kɛ o de ye président sigi député sigi ani ka référendum kɛ n'o tɛ i ka dɔn mun kɔni ye maire sigi ni a tɔ ye olu bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni an k'a lamɛn. Mun ye maire sigi ani conseil de cercle ni conseil régionaux an kɔni hakilila tɛ se ka kɛ parce que baara caman bolodalen don pour que yɛlɛmani yɛrɛ ka don découpage ka territoire kɔnɔ parce que bi na n'i ye Mali jateminɛ i b'a fɔ ko cercle 49 dɔ bɛ yen ani commune 6 donc découpage territorial mun bolodalen fana gouvernement fɛ o ye ka taa cercle 156 ɲɔgɔn na.
an bɛ don min na ko bi a ka ca la don n'a nataw la mun ye dɔgɔ kura ye o bɛ bɔ ka ɲɛsin nin kalafili koɲaw ma nka o baaraw sariya kɛlen don ko o kalifa mun ye EJ ye autorité indépendante de gestion des élections o ka baara de ye o ye Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan a yirala k'a fɔ ko Rusi jamana ye fɛn min ye kalansobaw olu ka kalandenw ka bursu di u ma u ka taa Rusi jamana kan ka t'u ka kalanw lawaleya yen nɔ u y'a yirala k'a fɔ k'u ye bursu 290 ɲɔgɔn di Mali jamana ma nka yirala fɛnɛ k'a fɔ ko condition de bɛ bursu in sɔrɔli ko la Mariam Kuyate ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ka bɔ Bamakɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Rusikaw ka minisiri min ka baaraw ɲɛsilen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma Sergei Lavrov a ka nali senfɛ Mali kɔnɔ n'a ye layidu caman ta Mali sɔrɔ siraw yakubayali kama a layidu dɔw bɛ ka timɛ nin waati in na sabula min ye Mali sanfɛ kalansodenw ye burusi 290 de dilen don u ma Rusi jamana fɛ walasa u ka se k'u ka kalanw kɛ Rusi jamana kɔnɔ don nataw la u ka se ka bɔ ni dɔnniya caman ye a busi kofɔlenw lisansi b'o la walima maîtrise master b'o la fo ka taa se doctoraw ma a kalanw bena daminɛ ɲina san 2023 san 2024 kɔnɔ ni kunnafoniw dila communiqué kɔnɔ minisiriso min n'a bɛ sanfɛ kalanso ni ɲininiw kofɔ a communiqué y'a yira tuguni ko sariya sen dɔw bɛ yen nɔ minnu bena ta ba la ni burusi in dili senfɛ kandidaw ma kalanden minnu ni bana b'u la ka kɛɲɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye olu sen tɛna ye a busi kofɔlen na min ye passeport ye o jagoyalen don ni burusi n'a ko bɛ kalanden minnu ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna bɔlɔlɔsiraw fɛ wa a bɛna kuncɛ ntɛnɛn février kalo tile 20 san 2023 kɔnɔ tɔgɔ sɛbɛn wari o ye 1000 ye communiqué ka fɔ la Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara. Ma caman de bɔra denmisɛn ka fara maakɔrɔ kan. Ayiwa a y'a faamuya k'a fɔ sisan an bɛna kuma kɛɲɛbakaw a yirala k'a fɔ ko dugu sifin dɔw bɛ yen nɔ u ye wulikajɔ kɛ nisɔngoya wulikajɔba kɛ kɛɲɛba dugu kɔnɔ bi ka siraw tigɛ mɔgɔw la ka sababu kɛ ko kurantanya ye Isa Bacili n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Kayi bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Ma caman de bɔra denmisɛn ka fara maakɔrɔ kan mun ye gɛlɛya mun bɛ u kan kuranko la ko o jira Teli Fadiga ale ye sifinnakaw ka kolo mun bɛ nɔ n'u b'o wele ko jeunesse consciente o ɲɛma ye. Nisɔngoya yira ka yira jamana ɲɛmɔgɔw la vraiment an bɛ fɛ EDM kan na population kɔni bɛ yɔrɔ min na bi an ka kuma laban ye min ye la population de Keɲeba est déterminée à jamais. Bɔda ni donda fɛn o fɛn bɛ nɔ u ye olu bɛɛ lajɛlen de tigɛ bi k'olu tɛ se ka faamu ko gɛlɛya bɛ don olu ka kuranko la ka sababu kɛ wariko ye. Brahima Traoré sifinnakaw ka tɔn mun bɛ nɔ ni o ye conseil local de la jeunesse ye ale ye o ɲɛma ye porte-parole mouvement kuranko fana don. O kama ka wari de bɛ Keɲeba la ko gouvernement de sɔnna k'o wari lasigi bon anw fana ko vraiment anw bolo nin kɔni ye jɔyɔrɔma de ye anw Keɲebakaw bolo parce que anw yɛrɛ bɛ wari min na don gouvernement fɔlɔ san kɔnɔ a miliyari 200 bɔ n'a ma ca n'o ye tant que gouvernement ma se ka a ko si anw fana na k'an ka laɲini sabati ni Ala sɔnna anw fana ko de an bɛ to ta. Hamina kelen de bɛ u bɛɛ lajɛlen na bi ni o ye u ka yelenko ye Tutuba Sisoko Keɲeba ka don. Jama bɛɛ hakilina kelen de ye n'o ye Keɲeba kuranko gɛlɛya ye bon Ala y'a kɛ bɛɛ ka yeta kɛra kelen ye bɛɛ yeta mana kɛ kelen fɛn min kɔnɔ o kɛlɛ bɛɛ bɛ ɲɛsin o la o de y'an bila nin siratigɛ in na bi. Musow kuran sabatilibaliya mun kɛlen n'u ka kɔlɔlɔ lase olu ma u ma dogo. Fatumata Njaye ale bɛ bɔ Keɲeba Lafiyabugu. Ne kɔni ne yɛrɛ baara bɛɛ de bila ka na sɔgɔmada in na parce que degunba de b'a musow kan kuran t'an bolo sunkalo setɔ la don an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na an bɛɛ dun ye sunbagatɔw de. Sise Jabi ale ye Keɲeba musow olu ka porte-parole ye. Anw musolakaw an sɛgɛnna kuranko la ni an b'an ka denw sɔrɔ fo ni an taara carburant de san ka kɛ groupe kɔnɔ pour que an ka se ka césarienne ni an ka den sɔrɔw kɛ o se tɛ bɛɛ ye a se tɛ minnu ye u bɛ sa ɲɛgɛn ni kɔnɔnafiliw la donc an b'a ɲini état fɛ état ka an dɛmɛ an bɛ se ka courant sɔrɔ cogo min. Keɲeba a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali sɔrɔko la ka da kan Mali ka sanu usine baw olu caman de cɔngɔlen dɔ yen nɔ u ka courant sɔrɔbaliya a tɛ se ka faamu. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.
ka segin kana do kunnafoni kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko burkina faso furancɛ fanga ye sariya taabolo gɛlɛn dɔw latigɛ ka kɛɲɛ ni u ka jamana sanuko ye ayiwa ko u ye furancɛ fanga ye bere da nafolo dɛsɛ yɛrɛ ma ka bere da sanubɔ cakɛda dɔw kunna ka u ka sanu minɛ u la ani ka u ka nafolokun fɛnɛ minɛ u la ka jamana tɔgɔ la Mariam Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Jateminɛlikɛla dɔw ka fɔla ka fara dugu jukɔrɔ cakɛda baarakɛla dɔw kan minnu bɛɛ lajɛlen sɔnna k'u ka seereyaw di VOA Bambara ka kunnafoni diso la k'a sɔrɔ u ma sɔn k'u tɔgɔ fɔ u yɛrɛ ka lakanako kosɔn ko nafoloko gɛlɛya binnen don Burkina Faso jamana kan k'u ka jamana finitigiw bɛ wulikajɔ la walasa ka se k'u ka nafoloko ni jamana wɛrɛ siraw ye gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kunbɛn n'o dɔ hakilinaw bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛw ɲinini ko kan ka di u ka jamana finitigiw ma ani ka fara yɛrɛ kɔlɔsi dugulenw n'a bɛ wele ko VDP o mɔgɔ 260 minnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ kɛlɛkɛminɛko gɛlɛya kɔnɔ maa kelen nablaw minnu bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ walasa ka se k'u kɔgɔda k'u ka jamana dɛmɛ n'u fanba bɛɛ lajɛlen taara finitigi cɛta la waati laban ninnu kɔnɔ VOA ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛli ɲininiw senfɛ a yirala k'a fɔ ko Burkina jamana finitigiw ye sanu kilogaramu 500 minɛ kilogaramu 200 k'o minɛna Semafo cakɛda fɛ kilogaramu 300 o minɛna ka bɔ North-Gold cakɛda bolo bi alamisa sɔgɔma n'o ye sanu ninnu minɛ don dugujɛ ye dugujukɔrɔ cakɛda minnu bɛ Burkina Faso jamana kan ɲɛmɔgɔ caman de welela u ka jamana minisiri min sigilen don dugujukɔrɔ kow ɲɛnabɔli ko kunna Simon Pierre Boussim ale fɛ a y'a laɲini ni cakɛdaw fɛ k'u ka yan ka nafolo kasabi dɔ 100 labila ka di Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ma a dugujukɔrɔ cakɛdaw o baarakɛla dɔw ka ɲɛmɔgɔ sera kala sɔrɔ VOA fɛ fɛnɛ y'a seereya k'a fɔ ko minisiri min sigilen don dugujukɔrɔ kow ɲɛnabɔli ko kunna Burkina Faso jamana kan y'a wajibiya u ka cakɛdaw fɛ k'a fɔ k'u ka 100 kelen ɲɔgɔn labila Burkina Faso jamana ye n'o kasabi bɛ taa se sefa wari miliyari 1 ɲɔgɔn ma olu ka nin cakɛda fitinin fɛ a y'a yira ko ni laɲini minnu kɛra dugujukɔrɔfɛnw minisiriso fɛ y'a lase u ma k'a fɔ ko kunɲɔgɔn kelen de bɛ u bɛɛ lajɛlen bolo ka na ni jaabiw ye i n'a fɔ nin dugujukɔrɔ cakɛda baarakɛla in b'a lase cogo min na VOA ka kunnafoni diso la nga an t'a dɔn kun juman na jamana ɲɛmɔgɔw ye nin hakilina sigi sen kan jateminɛlikɛla kola sɛgɛsɛgɛlila dɔw ka fɔla y'a yira k'a fɔ ko nin waati ninnu na ko Burkina Faso jamana nafoloko dɔgɔyalen don wa ko min bɛ ka gɛlɛya bi jamana ɲɛmɔgɔw kan ka se ka jamana kɔnɔna magobatigiw ka juruw sara ka fara o fɛnɛ kan ko jamana ɲɛmɔgɔw t'a dɔn u bɛna se ka nin juru ninnu sara cogo min na a jateminɛlikɛlaw ka fɔla hali bi ko nin sanu kilogaramu caman min minɛlen filɛ nin ye bɛna sɔn ka dɛmɛ don Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ma u yɛrɛ ka wuli n'u ka sanu ye ka taa feere diɲɛ sugubaw kan misaliya la i n'a fɔ Dubai walasa ka se ka sɔrɔ yiriwali yɛlɛmali siraw gɛlɛyaw datugu u ni jamana wɛrɛw cɛ a nafolo bɛna kɛ ka kɛlɛkɛminɛw san walasa sɔrɔ yiriwali gɛrɛntɛ min sigilen don u ni Rusi jamana cɛ k'u wuli ka bɔ yen baw Rusila jamana kelen pe de bɛ Burkina Faso jamana bolo nin waati in na min bɛ ka se ka kɛlɛkɛminɛw feere u ma k'a kun fanba dɔ fɛnɛ bɛna kɛ walasa gɛrɛntɛ yɛrɛ min sigilen don Burkina Faso jamana kan kɛlɛkɛminɛnko ta fan na n'a bɛ wele ko embargo n'a sigira u ka jamana kan ka sabu kɛ fanga dafiri 2 min kɛra san tɛmɛlen k'u wuli ka bɔ yen VOA kɔni y'a laɲini ka kuma ni Burkina Faso jamana ka kuma latɛmɛla ye nga an bɛ ka ni kunnafoni da aw tulo ka waatini min na a ma se k'a lasɔrɔ Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la ni y'an seginne ka na an ka studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC Ameriki faba kɔnɔna na awa k'a fɔ aw ɲɛna halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔna la ka lamɛn aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ni minnu bɛ fɛ fɛnɛ ka sɔgɔ jɛmukan in na a bɛ se k'an sɔrɔ nin waati in na fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan Abijankaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan
gawokaw fe no a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ani 1 kan tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93.3 kan koro baɲangara an bɛ sɔrɔ radio uruna kan fiɲɛ turukala 93.2 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na bɔlɔlɔ siraw fɛ nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba fɛ n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka pagew kan Facebook, Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye l'Amérique jamana kan yan nɔ jamana kuntigi Joe Biden ani u ka jiginɛ kotigi no musobangana Janet Yellen olu ye kangarida gɛlɛn gosi ka yira k'a fɔ ko wasabulon ni l'Amérique masayaso n'u ma bɛn sɔrɔ l'Amérique ka jurukun o danyɔrɔ bilali yɔrɔ ko la awa ko gɛlɛyaba de bɛna don sɔrɔ la l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. U ye ni kɔlɔsili kuma fɔ u ka kuma senfɛ tarata don jamana ka marabolo ka tɔnba Madame Yellen ye wasanbulon n'o kɔngrɛ ladɔnniya kalo tɛmɛnen na. The Bipartisan Infrastructure Law, Chips and Science Act, and Inflation Reduction Act. Ko Amerik nafolo soroko ministri ɲɛmɔgɔ ye fɛrɛ dama dɔw ta walasa k'a yɛrɛ tanga jurudonna ma min ye dɔrɔmɛ $31 o ni 4 ye nga a ka ca la fɛrɛ dama dɔw bena ban wa Amerik be se ka yɛrɛ sɔrɔ n'a ma se ka fɛrɛw kɛ juru sarali dafabaliya la juin kalo daminɛ na républicainw ka wasadenw be ka musaka dɔgɔyali ɲini ka kɛ sarati ye walasa ka juru dancɛ kɔrɔta nga Biden b'a fɛ dan ka wuli ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye. I'm very clear. We will not pass a clean debt ceiling here without some form of spending reform. Aywa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye Turki jamana kan dugukolo walaki kasara minnu kɛra u ka cakɛda min n'a janbɛ u ka kasaraba ninnu olu baaraw la olu ye a jira k'a fɔ ko mɔgɔ fatulen ninnu février kalo tile 6 dugukolo walaki senfɛ jate taara i jɔ mɔgɔ 30 ani 6 ani 180 ɲɔgɔnna la an bɛ don min na i ko bi Moribo Danbele bɛ a détail di an ma an ka kumakanw lamɛn. OTAN ɲɛmɔgɔ ko ni ɲɔgɔnna kasara gɛlɛnma deli ka kɛ u ka tɔn kulu kɔnɔna la. This is the deadliest natural disaster on alliance territory since the foundation of NATO. Nin jate kura in y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ min kɔni sara dugukolo yɔrɔ yɛrɛ fɛ Turki ani Siri mara la a bɛ taa fo mɔgɔ 79 ani mɔgɔ 800 ani mɔgɔ 75. A yirala k'a fɔ ko nin jate min filɛ nin wa ko dɔ wɛrɛ bi sɔn ka na fara kan. Duniya jamanaw ka keleya tɔnba Nations Unies ye jate bɔ mun bi t'i jɔ fo mɔgɔ 600 la minnu kɔni sara Siri jamana mara la. O mun ka ca ni Damas jamana ɲɛmɔgɔw ye jate mun di ani mɔgɔ minnu fɛnɛ janbɛ faso jama ka lakananko la jamana kɛɲɛka ani kɔrɔyanfan na. Turki a ka ca ni mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 8 ye minnu jogira dugukolo yɛrɛ fɛ ni a fanga taara fo 7.8 na mun kɔni susura jamana kɔnɔna la nɛgɛ ɲɛ 4 tɛmɛnen ni miniti 17 ye u ka yɔrɔ la ani dugukolo yɛrɛ la tuguni mun fanga taari jɔ fo 7.5 la a yirala k'a fɔ ko nin dugukolo yɛrɛ fɔlɔ mun kɛra o kɔlɔlɔ a bɛ komi o de nana ni filanan fɛnɛ ta ye ɛri 9 a kɔfɛ. Turki jamana ka cakɛda min bɛ yen n'a bɛ wele ko Anadolu ale ye laseli kɛ. Bu mutabakat zaptının ya da buradan kaynaklanan ko musomani dɔ ni a bɛ taa san 17 la ale sera ka kisi alamisa don sɔgɔmada fɛ ka bɔ so minnu binna olu jugumana la Kahraman Maras mara la dugukolo yɛrɛ kɛra yɔrɔ min fɛnɛ la. Burkina Faso jamana fanga ɲɛmɔgɔ Apollinaire Keyem de Tambela b'a ɲini ka jamana fila kelenya dɔ sigi sen kan ni Mali ye n'a y'a jira ka tagama dɔ laselila a ye min kɛ Mali la kɔsan na ko an bɛ se ka jɛɲɔgɔnya dɔ sigi sen kan min bɛ kɛ ka taa ɲɔgɔn barika bonya ani ka ɲɔgɔn ka laɲini bonya anw yɛrɛ faso la. Aw hakilina ye mun ye nin laɲini na ka bɔ Burkina Faso jamana fanga ɲɛmɔgɔ fɛ? Aw fɛ mun bɛna kɛ nin kelenya jɛkulu nin ka laɲini fɛrɛbɔ ye? Aw ko di? Aw fɛla ye jumɛn? N'a b'a fɛ k'aw da don nin baro la a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique sibiridon février kalo tile 18 la an b'a fɔ kɛnɛ kan. Ayiwa nin kana fɔ aw kɔ dɛ. Senegalikaw fɛ nɔ u ka fanga garadabaga kamalen Ousmane Sonko ani u ka dunanjiginsow ka ministri Mamba Nyang olu cɛla kiri o bɔra a ma k'a bila waati wɛrɛ la. Ayiwa mars kalo tile 10
wɔrɔ nata la ka da Usman Sonko ka lafasalikɛlaw olu ka laɲini kan nama jara n'ale VOA Banbara ka laselikɛla ye Dakar be kuma an ye a kan ale tun be a kɛnɛ kan kiiriso kɔnɔna la ye bi sɔgɔma Senegali fanga sina Usman Sonko ni dunanjigisow ka minisiri Mamba Ɲa u ka kiiri Dakar kiiritigiso la maraw cakɛda Prodac sefa wari miliyari 29 nambarali kɔɲa in na ni Usman Sonko y'a fɔ ko IG ka cakɛda sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnw y'a jira ko Mamba Ɲa nɔ b'a la tuma min a tun be Prodac cakɛda in ɲɛmaya la nka kiiri in labana ka bila mars kalo tile 16 la Maître Ousseynou Fall fanga sina Usman Sonko ka lafasalibaga dɔ de do kiiri in boli ama bi alamisa a b'a kun fɔ. Nous avons demandé le renvoi. Anya ñini kiri in ka bila don wɛrɛ la ka da kan lafasalibaga wɛrɛ welela ko in na ne yɛrɛ Ousseynou Fall Ousmane Sonko ye kiri in ko fɔ n ye suro de wa walasa kiri in ka kɛ a kɛcogo la lafasalibaga min nana ni kiri in sɛbɛn taabolo kan sariya do a ka fɔ ko kiri in ka bɔ a ma wa o kama a bilara don wɛrɛ la nka an sikalen do kosɛbɛ bɛnbɛnbɛn de la nin ko in na marabagaw fɛ walasa ka Ousmane Sonko jalaki kiri in na ka don kaso la ka bali a ka politiki hakɛw sɔrɔli la o la o tɛna kɛ mais ça ne passera pas nka minisiri Mamba Ɲa kiiritigɛso da b'a la kunnafonidilaw ɲɛna ko kun tɛ nin kiiri in boli la bari Ousmane Sonko ko sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnw b'a bolo un citoyen n'a ko sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn b'a bolo an mako tɛ lafasalibaga 1500 la o dɔrɔn kama an mako tɛ fana kiiri ka bila dɔn wɛrɛ la ne bɛ min fɔ n'u ye sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn jira nanbarako in na a kɛra IGE ta ye walima IGF Cour de compte ani sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn suguya bɛɛ hali ko kan ko sɛgɛsɛgɛli cakɛdaw ta ni Sonko nana n'u ye ne bɛ n yɛrɛ di kan do kaso la polisiw bɔra fan bɛɛ Dakar dugu kɔnɔ nin kiiri in kosɔn fanga sina Ousmane Sonko jɛɲɔgɔnw fana bɔra ka caya ka da kan a tun ye wele bila u ma suro u kana kiiri in kɛnɛ kan nka u ma sira sɔrɔ polisiw bolo u ye grenade lacrymogène ni kabakuru fili ɲɔgɔn na Nama Jara Dakar VOA Banbara. Logo Traoré ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministres ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. n'i ye dɔgɔnɔw ka tariku lajɛ i bɛna sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye togunan ye o ye tamaseereba de ye u ka tariku kɔnɔna na togunan ye mun de ye baara jumɛn bɛ kɛ a kɔnɔ mun fɛn fasɔn de don ayiwa Tijani Wederago n'ale ye VOA Banbara ka laselikɛla ye ka bɔ Baɲangara a ka sɛgɛsɛgɛliw de sera o ma bi an k'a lamɛn. dɔgɔnɔ jamanaw na dugu bɛɛ lajɛlen n'i ka toguna don wa dɔgɔnɔdenw ka seko ni dɔnko tuloman don toguna yɛrɛ ye mun ye an sera dɔ ma an kana dɔw ma Umar Pujugu ale ye toguna maakɔrɔ dɔ ye an k'ale lamɛn. an bɛ se k'a fɔ ko toguna ye cɛkɔrɔbaw ka sɛgɛn lafiɲɛ bɔyɔrɔ ye wa cɛkɔrɔbaw dɔrɔn tɛ dɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka kan toguna kɔnɔna na baw n'a bi jɔ dugu bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan duko t'a la wa kinko fana t'a la jamajɛyɔrɔ don wa laadala sariyaw olu bɛ tigɛ yen nɔ toguna jɔcogo a cɛɲa a fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɔ de b'a la Haruna Pujugu an k'ale lamɛn. ɲɛ bɛ nin toguna in na kala bɛ falen san 7 o san 7. I ɲɛ bɛ fɛn fɛn na toguna kɔnɔna na a bɛɛ n'a kɔrɔ n'i y'a jateminɛ kanaga ye nin ye kanaga ye kanaga kɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn dɔgɔnɔ jamanaw na n'i ɲɛ bɛ nin fana na nin ye mɔgɔ de ye a bɛ sokɛ kan o bɛ kɛlɛ de yira o bɛ kɛlɛkɛ masaya de yira o n'a ɲɔgɔnna caman fɛn fɛn bɛ toguna kɔrɔla la n'i k'i bɛ se k'a ɲɛfɔ i bɛ se ka kalo 1 kɛ i tɛ tila baw a ka ca fɛn 1000 ye fɛn a bɛɛ lajɛlen n'a kɔrɔ don. N'i donna toguna kɔnɔna na i b'a jateminɛ barani bɛ yen n'an b'a wele ko dundun a tɛ fɔ waati bɛɛ lajɛlen fɔlɔ ni ɲɔgɔn lajɛra tun bɛ yen nin bara in de bɛ fɔ a bɛ fɔ dugu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye bɛ yen nin don in na
fɔ ko muso o tɛ se ka sigi tuguna kɔrɔ jumɛn de b'a la Burama Pujugo bɛ dɔɔni fɔ an ye o kan. Tuguna nugu ha kɛ lagajɛ la muso tɛ don tuguna kɔrɔ la kɔrɔ wɛrɛ t'a la lawale la ni muso tun tɛ den sɔrɔ a tigi bɛ tobili kɛ ka n'a bila tuguna kɔrɔ k'a fɔ ko ka dugawu k'a ye ale ka den sɔrɔ a ka ca ala fɛ ni maa minnu ye dumuni kɛ ka dugawu kɛ a ka ca ala fɛ muso a bɛ den sɔrɔ o de y'a to musow tɛ sɔn ka don tuguna kɔrɔ. Tuguna ye laadala ko ye kabini lawale hali sisan labadolen don kosɛbɛ dɔgɔnɔw fɛ yen Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la Kabakoro. Ne ko k'a ka don bulon kɔnɔ k'aw sigi ne bɛ bulon ɲɛfɛ ne bɛ k'aw lajɛ rétroviseur la doni b'aw kun na ko mɔ aw bɛ fɛ ka dɔ bɔ doni giriya la marakaw Lamagale ne sorobale mankan don tuguni dɔ fara radio mankan ka fara finafɔli waati Lamagale i jɔ ta tuguni nin ye Modibo mankan ye awɔ VOA Modibo fara finafɔli waati Rabat 13h 14h u bɛ tila ka sigi a kan Tibiri Kari ani Tɛnɛ ayi nin kana fɔ mɔgɔ si kɔ Lamagale bɛ se ka bulon wala sisan ne bɛ taa kɔnɔ a y'o kelen dɔrɔn fo pas 0. Ayiwa sisan an ka Siyaka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Basketi sanfɛcɛliw bɛna a b'u kan farafinna ɲɔgɔndan min tɔgɔ Basketball African League min bɛ ɲina san 2013 ko fɔ a bɛ daminɛ mars kalo nata ani avril kalo ni mai kalo nata club 12 don k'u tila yɔrɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ daminɛ mars kalo la o bɛ tan Dakar Senegalikaw fɛ yen k'a daminɛ mars kalo tile 11 ka kuncɛ a tile 21 o tɔgɔ conférence du Sahara Stade Malien de Bamako bɛ ye o kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la Stade Malien de Bamako ka ɲɔgɔndan fɔlɔ bɛ tan Kari mars kalo tile 12 san 2013 Tunisie US Monastir ɲɛkɔrɔ Stade Malien de Bamako ka boko filanan tarata mars kalo tile 14 a bɛ bisimila Nigeria Kwara Falcons fɛ Stade Malien de Bamako ka ɲɔgɔndan sabanan juma mars kalo tile 17 Bamako jɛmanw n'o ye Stade Malien de Bamako tɔgɔ wɛrɛ ye u bɛ bisimila Senegal AS Douane fɛ sibiri mars kalo tile 18 san 2013 Stade Malien de Bamako ni Rwanda Energy Group bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Stade Malien de Bamako ka bɔko 4nan ye bɔko 5nan Stade Malien de Bamako bɛ Abidjan Basket Club bisimila tarata mars kalo tile 21 ka fara conférence du Sahara kan min bɛ tan Dakar Égypte de ye ɲɔgɔndan yɔrɔ filanan ye o tɔgɔ conférence du Nil club minnu bɛna ye o kɛnɛ kan k'a daminɛ avril kalo nata tile 16 ka kuncɛ mai kalo tile 6 san 2013 olu dantigɛlen filɛ Alali ka bɔ Égypte City Oilers ka bɔ Uganda Cape Town Tigers ka bɔ Afrique du Sud Petro Luanda ka bɔ Angola Seydou Legacy Club ka bɔ Guinée Ferroviario de Beira ka bɔ Mozambique conférence du Sahara Dakar min bɛ Stade Malien de Bamako ka kulu kofɔ ani conférence du Nil Égypte club minnu mana ye jɔyɔrɔ 4 fɔlɔ kɔnɔna na ɲɔgɔndan kuncɛlen olu b'u niyɔrɔ ta ɲɔgɔndan wɛrɛ la Rwandakaw fɛ yen k'a daminɛ mai kalo nata tile 21 k'a kuncɛ a tile 27 san 2013 in na o ɲɔgɔndan bɛ wele Bank Kigali Arena salo 2012 san ɲɔgɔndan na Tunisie US Monastir de ye jɔnjɔn ta o kɔrɔ b'a yira ko Stade Malien de Bamako ka kulu ma nɔgɔn ka da kan ani ŋana de bɛ kulu kelen na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. An balima y'a faamuya k'a fɔ ko nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na kunnafoni ninnu labɛnw kɛra Cheikh Sirou fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kiyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a bɛɛ k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision na ayiwa ka foli ani tanuni lase fɛnɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a lase an ka radio partenaires bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka kɛrɛnkɛrɛnnenya foli lase association des anciens des services accidents du travail INPS mɔgɔw olu ka groupe ma nin tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ